Ne balimaw bi an sigi kun ye Asimi Goita kunu a ye appel vidéo kɛ ani Mauritanie i y'a faamuya b'a la islamique ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ min ye Guinée président ye i y'a faamuya b'a la ani Sénégal président Asimi Goita ani nin mɔgɔ naani jamana naani ye appel vidéo kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kun min kama an bɛ an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ an ka sɔrɔsiw ye koba dɔ kɛ T-City an b'o fana da aw tulo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Mamadu Hawa Gassama politisiyɛnw ka jugu sago i y'a faamuya b'a la handicapé total an bɛ tafo bila ale k'u kɔrɔ n'an bɔra yen min ye CDR mɔgɔw ye olu ta tiɲɛna o bɛ fɛ bɛɛ ta ka tiɲɛ kunu an ka terrain dɔ taara filmer ko a jɔlen bɛ gari dɔ la a ko terrain banna ka wuli pititi patata CDR mɔgɔw bɛ ka nisɔndiya ni o de ye ne balimaw ni ala k'an kisi labanko juguya ma walahi tellement que ninnu ŋaniya ka jugu bi a ka bon hakili ma jamana degun dɔ de bɛ nisɔndiya ni o ye jamana ka tɔɔrɔ dɔ de b'o kɛ jagokun ye mais n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilayi i ɲataw barika bannen na ne y'a fɔ CDR mɔgɔw ye n k'u ka juguya dabila u ka tugu tiɲɛ kɔ ala ye mɔgɔ min bonya u k'a tigi bonya n'o kɛra ala bɛ bɔda dɔ k'u ye mais ala ye mɔgɔ min bonya ni k'i b'a dɔgɔ e mago bɛ sa ko an ka terrain jɔra Kayi dugu dɔ la o vidéo n'u b'u bolo WhatsApp groupe kɔnɔ Asimi tɛ se Asimi k'a bila tapage de bɛ yen baara ma kɛ Asimi ka mara mana kɛ cogo o cogo bilahi a ka fisa ni kunu ye Asimi ka mara mana kɛ cogo o cogo de ye walahi a ka fisa ni kunu ye mais n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tafo bila olu k'u kɔrɔ ko nafa t'olu la an b'olu to laban de la olu barika banna nafa foyi t'u la maa ɲɛnama fɛn fɛn tun b'olu kɔ a bɛɛ jiginna ka b'u ka terrain kɔnɔ maa ɲɛnama si t'a kɔnɔ bi an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya ne balimaw kunu min ye jigitugu masa ye Asimi Goita ani jamana naani présidents u kumana mun kan baji min bɛ bɔ Sénégali i y'a faamuya ka Mali cɛ ci ka taa Mauritanie a baji bɛ nafaba de ɲa i y'a faamuya b'a la nin jamana ninnu ye baji nafaba de b'a la an bɛ se ka courant sɔrɔ baji in fɛ sɛnɛ bɛ se ka k'a yɔrɔ la i y'a faamuya fɛn caman de bɛ se ka kɛ ni baji in ye baji min bɛ bɔ i y'a faamuya b'a la Sénégali ka don Mali kɔnɔ ka taa fo Mauritanie a baji bɛ hɛrɛba de lase nin jamana ninnu ma Asimi ni o jamana ɲɛmɔgɔ ninnu o ye ɲɔgɔn wele appel vidéo la baji in bɛ se ka bila valeur la cogo min na i y'a faamuya b'a la o kumana o ko de kan a bɛ se ka sɛnɛkɛlaw nafa a bɛ se ka courant di nin jamana saba in ma a bɛ se ka hɛrɛ caman di nin jamana saba in ma jigitugu masa an bɛ ɲɔgɔn bolo an b'o o kumakan k'a la an bɛ sɔrɔ ka bɔ yen baaraba min fana kɛra T-City an b'o image yira aw la de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal a tenu ce matin sa 19e session ordinaire par visioconférence sous la présidence du président de la transition, président en exercice de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'OMVS. À l'ordre du jour, la rotation de la présidence de la dite conférence et du Conseil des ministres. Le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, a dressé le bilan des grandes réalisations de l'organisation sous son leadership avant de passer le témoin au président de la République islamique de Mauritanie, Sirabatili. 4 pays dans la trajectoire d'un développement économique et social, le Mali, la Mauritanie, la Guinée et le Sénégal, unissent leurs efforts pour gérer au mieux le bassin versant du fleuve Sénégal. La conférence des chefs d'État et de gouvernement qui donne des orientations pour maintenir cette dynamique tient sa 19e session en mode virtuel pour la première fois. Une reprise après plus de 3 ans d'arrêt pour cause de Covid-19 et de multiples contraintes des chefs d'État. Le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, président en exercice de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'OMVS, ouvre la séance et campe le décor avec ce constat. Depuis la session de 2019, notre organisation fait face à de profondes crises, dont la plus importante liée à la pandémie de Covid-19, survenue en début 2020, a secoué l'économie mondiale et bouleversé la mise en œuvre des projets de l'OMVS. Vous comprendrez dès lors l'ampleur des contraintes qui ont impacté le niveau d'exécution de nos activités planifiées entre 2020 et 2022. Fort heureusement,
la société de gestion et d'exploitation de la navigation a su proposer un schéma alternatif de phasage des activités d'exécution du projet dont la première phase est basée sur une stratégie de navigation rapide qui vise à rendre navigable le fleuve Sénégal entre Saint-Louis et Ambi-Dédi à partir de juin 2024. Au pays membre maintenant de diligenter le financement de cette stratégie qui est un début important pour la navigation selon le président Goïta. Des sources d'alimentation et de production, l'OMVS en dispose à travers Manantali, Felou et présentement Gouina. Des sources d'espoir pour les pays de l'organisation. Après Manantali en 2002 et Felou en 2013, Gouina vient rehausser la République populaire de Chine est partenaire à ce niveau. Voilà, des contrats président Kumakame, Badji Mimbebo, Sénégali, Mali, Mauritanie, Valérie Bessekado, à la Tchoumna, Besseka Magonia, Tchoumina, Besseka, Jamana Konodo, Nafa, Tchoumina, au Kumana, au Kodeka, Assimi Guita, Jigitugu Massa, ni Alana Kirasona, Malien Dembebe na Lafia, Amagobe Fenfena, Amena Soro. Fen caman de be an bolo n'a bɛ nafa lase an ma mɛ mɔgɔ tun t'an ka jamana kun na alihamudulila rabbil alamin bi mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ ko tɛ an na fɛn bɛɛ bɛ ka ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni baji min bɛ bɔ Senegali Mali Mauritanie a bɛ se ka courant di an ma courant min tɛ tigɛ i y'a faamuya b'a la sɛnɛ bɛ se ka kɛ i y'a faamuya b'a la n'a ji ye a bɛ se ka nafa caman de di an ma o ɲɛsigi ani i y'a faamuya b'a la valeur bɛ se ka don a la cogo min na nin jamana naani kumana a ko kan o de image tun ye nin ye an bɛ Assimi Goïta fo jigitugu masa ni tun ma na a tɛ jɔ ni tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni tun ma na Mali tɛ segin a danbe kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya ni ma tiɲɛ bila anw t'i bila mɛ n'i ye tiɲɛ bila don o don i tɛ anw y'i kɔ i tɛ anw y'i ɲɛ an bɛ tiɲɛ de kɔ an b'an faso de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ n'an bɔra yen nɔ Assimi baji min filɛ nin ye ka bɔ Sénégali n'a bɛ Mali cɛ ci ka taa fɔ Mauritanie o ɲɔgɔn bɛ Bagunu fana bolo i y'a faamuya a baji boli sira ɲɔgɔn bɛ anw bolo Bagunu ɲa mɛn mais se tɛ an ye a k'a f'u ye ni tilara nin na i k'i hakili to anw fana la a ji boli sira belebeleba i y'a faamuya bala a bɛ Bagunu cɛ ci ni samiya sera a ji bɛ boli ka taa fɔ Nouakchott a ji tɛ da an bolo n'aw sera ka an dɛmɛ ka i y'a faamuya bala k'a dingɛ sen k'a bonya k'a fɛrɛ walasa ni samiya sera ji in kana boli ka taa fɔ Nouakchott a ji ka to an yɛrɛ bolo yen nɔ an bɛ se ka jɛgɛmɔ k'a kɔnɔ an bɛ se ka sɛnɛ kɛ n'a ye an ka baganw bɛ se ka ji min ka sɔrɔ an ma taa tunga la n'aw sera ka an dɛmɛ n'o ye o bɛ diya an ye Bagunukaw ko k'olu mago tɛ foyi la bi o mago b'o de la n'i ye o di Bagunu ma a bɛ komi i ye emploi de créer Bagunu i ye baara di Bagunuka bɛɛ ma i y'a faamuya b'a la baji jiboli sira belebeleba min bɛ Bagunu lamunumunu ka Bagunu koli Assimi ko n'i sera k'o baji i y'a faamuya ka masinbaw bila u ka taa ka dingɛ sen k'a fɛrɛ k'a bonya ni samiya nana ji in ka da an yɛrɛ bolo a kana boli ka taa yɔrɔ si ko n'i sera k'o kɛ a bɛ komi i ye emploi di Bagunuka bɛɛ ma Bagunuka bɛɛ bɛ baara sɔrɔ o tɛ taa tunga la tuguni o de ye an ka laɲini ye i bɛ n ka video bɛɛ lamɛn i k'i hakili to an na i y'a faamuya b'a la voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye T-Site terroriste fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga a déplacement fɛn fɛn tun bɛ Falajɛ n'o ye T-Sitekaw ye T-Sitekaw ye a bɛɛ seginna ka taa a sigiyɔrɔ la n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la ni fanga in mana kɛ cogo o cogo a ka fisa ni kunu ye parce que i bɛ dangaden dɔw de sigilen WhatsApp groupe kɔnɔ ko bɛ nin fanga in lagosi parce que olu ka nan bɔnna mais an bɛ dugawu k'aw ye ala ka hakili ɲuman di anw ma a baara min kɛra T-Site an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni hɛrɛ bɛ yen walima ni hɛrɛ tɛ yen maliyɛn denw n'a tɔ zuse quoi. Offre des vivres aux populations de Tessalite et engage une patrouille d'envergure dénommée Yere Korochi dans le secteur. L'objectif de cette mission est de sécuriser les personnes et leurs biens. Toutes ces actions des femmes sont saluées par les populations. Le reportage de la DIRPA avec la voix de Ali Idrissa Maïga.
Dans le cadre de la sécurisation des personnes et de leurs biens, le commandant du PCAT Est de l'opération Maliko, le colonel Makan Alassane Diarra, a initié des actions civilo-militaires à Tessit dans le secteur 1 de l'opération Maliko. Ainsi, les FAMA ont distribué 150 sacs de riz, 113 cartons de spaghettis, 113 sacs de semoule, 120 paquets de sucre et 70 cartons d'huile de 20 litres aux populations de Tessit victimes de l'insécurité. C'est dans l'assistance sociale des FAMA aux populations que le chef d'état-major général des armées, le général de division Oumar Diarra, à travers le commandant du théâtre Est de l'opération Maliko, le colonel Makan Alassane Diarra, ont fait ces donations de vivres aux populations vulnérables résidant à Tessit afin de renforcer leur résilience en cette période de soudure due à l'hivernage. À cela s'ajoute un nouveau forage qui a été déjà réalisé par le chef d'état-major général des armées. Cette donation, ça renforce davantage la cohésion qui existait déjà entre la population. Preuve à l'appui à Migné Tessité, Gela Mintumbokan, Asime Gela Beta Kabokan, Lakana Sabatira, Katlaka Baloche, Katadi Tessiti Koma, Bi Alhamdulillah Rablala, Mi Tessiti Kongote Moshilae, Dumini dira Bema, Ji dira Bema, Sugoro dira Bema, Farni dira Bema, Ya Famia Bala, Tessiti Kaukoku, Kontra Ko Depi Alaka Tessiti Da, Kuma Delikani, Hera Nyogonsoro, Nambe Tambe Se, Prezambe Jamana Kuna, Hakili Be Malien Bella. Mais kona chogodo ni ala na kira sona fana ambese ansero la anga to ni president ko ka deme anga nya kan ya famia bala ba faso fe horondo dambe be ala depe na faso do mekele amasunya kunu anga na folo tumbe buruja anga na folo tumbe do sunguru bawla anga na folo tumbe ta ya famia bala kata di kafiruma bi obana mali kono peu anga nafolo abeka do lakana la abeka do sira la abeka do kenala abeka do terrain abeka do command-taxi la abeka do sani glama izinu la abeka do ya famia bala sumo izinu la abeka keka anyere nafa bi nambe tambe se ni mogo ɲɛnama be jamana kɔnɔ bilaha be jɔ ni danbetigi den be jamana kɔnɔ be jɔ a gɛlɛya min tun be tesitikaw kan n y'a faamuya bala asimi a gɛlɛya bɛɛ ta ka b'u kan gɛlɛya fɔlɔ tun ye lakana de lakana be bi an ka kan sake kan sigira tesiti kan be yen i y'a faamuya ka tila ka balo tɔni joli joli ta ka taa di tesitikaw ma o be san 2 kɛ o tɛ se ka dun ka ban balo mun duru ma o be 2 ans kɛ a balo tɛ se ka dun ka ban asimi ala ka barika don i la ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka labanko ɲuman d'i ma ala k'i mi an kɔrɔ ni tuma na a tɛ ɲɛnabɔ ni tuma na a tɛ jɔ ni tuma na a tɛ segin a danbe kɔnɔ ni tuma na walahi jigi tun tɛ anw na an jigi tun sara pewu an jigi tun tigɛra pewu se foyi tun t'anw ye an tun kɛra falatɔ ye k'an ka impôt ka don sunguruba la ka don dulɔ la ka don kapoti la ka taa sow jɔ senegali hali mɔgɔ t'u kɔnɔ k'an ka wari ta ka taa bila dingɛ kɔnɔ i y'a faamuya k'an ka wariw suɲɛ ka taa bila banki mondialiw kɔnɔ ka anw fantanya ka anw bantanya e de nana ka anw ɲɛji cɛ k'anw jigi tugu asimi an b'i kɔ fo saya o de la ni ne ye dangaden dɔw ye ko bɛ nin fanga in lagosi ne bɛ yɛlɛw la de ka tila ka duwawu k'u ye ko ala ka hakili ɲuman d'u ma bi ka fisa ni kunu ye walahi kunu an tun bɛ impôt sara mais an ma hɛrɛ sɔrɔ kunu an tun bɛ impôt sara ji tɛ yen an tun bɛ impôt sara kɛnɛya tɛ yen an tun bɛ impôt sara tungala taga tun bɛ ɲini k'an si kɛnɛ den tigɛ soso cogo bɛ nin na bi alhamdulilayi rabil alamin mali bonyalen don an ka nafolo tɛ ka suɲa président bɛ jamana kunna danbe b'a la o de la mɔgɔ minnu bɛ ka nin fanga in kɛlɛ u tɛ se nin fanga la parce que a bɛ tiɲɛ de kan mɔgɔ minnu tɛ fɛ ka nin fanga ye u b'a ye diyagoya parce que nin fanga in tɔgɔ de ko tiɲɛ tiɲɛ de ala de ye mɔgɔ si tɛ ka tiɲɛ kɛlɛ tesitikaw ko k'u nisɔndiyalen don k'u sewalen don ko tɔɔrɔ t'u kan bi k'u hakili sigira ko mɔgɔ min yirana mɔden ko jigi b'u la ko fa ni ba b'u la bi jɔn de bɛ se ka nin sɔsɔ a pɛrɛfu filɛ nin ye i bɛ dangaden dɔ ye foyi ma ɲɛnabɔ tapasi de bɛ yen nin de bɛ yen ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala ka nɔgɔya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na politisiyɛnw ka lagalagatɔ politisiyɛnw ka daji bɔ politisiyɛn min y'a faamuya b'a la n'a t'a kini bolo na numan bolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni maloya t'u la da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ i y'a faamuya b'a la u mago t'u kɔ kuma la u mago t'u kumakan na u mago tɛ danbe la u mago t'u ka ala mɛ n'an bɛ taa an bɛ se gasama de bɔra i y'a faamuya b'a la ko sogɛli ye dɔ fɔ adama ma
ko sogɛli man ka dɔ fɔ adama ma ko adama ka fisa ni sogɛli ye depuis Gassama ka bɔli fɔlɔ an y'a fɔ yan de k'a bɛ mɔgɔw ka baara de la n'i ye lagalagatɔ ci k'a ka taa baara dɔ kɛ ni mɔgɔ de y'a bilala baara kɛtɔ i b'a dɔn ko lagalagatɔ ko dɔ de y'a bilala n'i ye lagalagatɔ ci k'a ka taa kuma a kumatɔ la i b'a dɔn ko mɔgɔ de y'a bila k'a ka taa nin fɔ depuis Gassama bɔra panpan na komi tinɛni ko sogɛli man kɛnɛ k'a tɛ se k'a k'a bila wa ko sogɛli tɛ se k'a jɔ ne ko n ko an y'a to ala ma nin bɛ ka marakaw kuma solu dɛ kunu e do ko sogɛli ka ɲi ko ni sogɛli tun ma na k'a tɛ ɲɛnabɔ bi e ka da dɔrɔn ko sogɛli tɛ se dɔ de y'a bila nin baara in na ne y'a fɔ depuis o don dɛ a yɛrɛ bɔra ka na a yɛrɛ cɛ an tɛgɛ kɔrɔ an ka Gassama lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se bilahi n'aw sera sogɛli la an b'an yɛrɛ ɲininka ko est ce que ala ko ye tiɲɛ ye adama de ye Mali ci ka Mali nafolo bɛɛ suɲa ka Mali danbe bɔ a la ka anw fantanya ka anw bantanya ni e Gassama ko e bɛna adama défense ta bi hɔrɔnya banna pewu a bɛ komi i bɛ ka muru ta k'i yɛrɛ kan tigɛ wa maliyɛnw bɛ ɲugun e la a ka bon hakili ma i sera dandugu de bilahi i ye molobaliya sugu bɛɛ kɛ i bɛ ka tile la maliyɛnw y'i kɛ i y'a faamuya b'a la comédien de yirigole mɔgɔ bɛ yeli la ten k'i fɛngɛ mais i magara cɛ min na bi maliyɛnw t'a tulonkɛ la dɛ parce que ale de y'a ɲɛji ci ale de y'a jigi tugu ale de faso in segin a danbe kɔnɔ wa n'i bilala la i bɛ kɛ samiyɛbo ye Mamadu Hawa Gassama i kumakan bɛn bɛna k'a la maliyɛndenw b'a juge e ye den modèle jumɛn ye danbe b'e la walima danbe t'e la e ye mɔgɔ sugu jumɛn ye maliyɛndenw bɛna e sugu dɔn ye wa n'o y'i déposé ni lahara tɛ o t'i ta voilà an bɛna e kɛ samiyɛbo de ye yan i bɛ hakili sigi nin bɛɛ kɔfɛ adama yɛrɛ ma se ka min kɛ e kana panpan na ko e bɛ bila sogɛri la c'est ça lagalagatɔ ka di bɛɛ ye mais mɔgɔ si tɛ fɛ a ka bɔ i ka du kɔnɔ lagalagatɔ a ko ka di bɛɛ ye mais mɔgɔ si tɛ fɛ a ka wolo i ka du kɔnɔ politiciens ka lagalagatɔ u bɛ nin de ci kana adama yɛrɛ tɛ se ka tiga ci e yɛrɛ mais a ka bɔ hakili ma mais ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni hakɛ wulila mɔgɔ nɔfɛ i bɛ t'i yɛrɛ di i y'a faamuya b'a la wara min b'i dun dɛ i bɛ t'i yɛrɛ ci o tɛgɛ kɔnɔ Mamadu Hawa Gassama le plus nul le plus handicapé du monde le plus ala ko a yɛrɛ ka kuma ko i bɛ ka tile la ko ni mɔgɔ ma faso nafolo suɲɛ k'i ye bâtard de cɛkɔrɔba si jɛ ka t'i jɔ devant le peuple ko i bɛ ka tile la ko ni mɔgɔ ma faso nafolo suɲɛ ko e ye bâtard de Gassama de bɛ ka nin fɔ ma ɲɔgɔn handicapé politicien la a t'a tɔgɔ sɛbɛnnen don a kalannen tɛ foyi foyi mais an bɛ ko da e kan garankɛ ma min da bagolo kan an k'a ka kuma lamɛn dɛ a ye min kɛ kunu an bɛ sɔrɔ ka na i y'a faamuya b'a la a ye sogɛli tanunu minnu kɛ kunna sini an bɛ sɔrɔ k'o vidéo fana yira aw la den modèle min don aw yɛrɛ b'a juger n'an bɛ taa an bɛ se a ye Gassama lamɛn a ka vidéo yɛrɛ bɛ min voilà a y'a lamɛn a ka vidéo filɛ a y'a lamɛn dɛ. Sogɛli ko Kalamayiga il est blocage pour le Mali n b'a fɔ don min na dɔrɔn fɛn dɔ bɛ Sogɛli bolo Soni Mamadu Konate vidéo man de b'a bolo a bɛ 75 millions min ta a b'o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma tɔgɔ ɲuman fɔ i bɛ i ba ni fa neni n'a ka d'u ye i ka dugukolo yɛlɛma ni ne ne ko ni ne ye san 100 balo mun de b'a kɔfɛ san 1000 don Sogɛli a ye faute ba dɔ kɛ i da magara minnu na n'i bɛ kuma mɔgɔ de b'i lamɛn o ne bɛ se ka fɛn dɔ fɔ fɛn tɛ b'a la so bɛ se ka fɛn dɔ fɔ kɔrɔ t'a la mais un chef de gouvernement ou un président de la république ce n'est pas mon protocole a taara baga n ka cɛkɔrɔba ɲuman ma Alpha Mondo Konare ko mɔgɔ tɛ se k'i bolo ɲɔri fɛn kelen na ko Alpha y'a kɛ Sogɛli kanubagaw n bɛna yira u la k'a fɔ c'est archi faux ne bɛna n bolo min na n bolo yira fɛn dɔ la Alpha ye mun kɛ Alpha c'est mon frère n'a ye mandat kɛ ɲɔgɔn fɛ il est de Kayi an tɛna fɛn fɔ a ma mun kɛ Sogɛli ko k'an k'an bolo ɲɛsin fɛn kelen ma ko Alpha ye mun kɛ balontan stade ba minnu bɛ région kɔnɔ ka daminɛ Kayi bɔra Benali la Moti stade min kɔnɔ jɔn y'a jɔ c'est Alpha 26 mars Yirimajɔ jɔn y'a jɔ c'est Alpha Dagi aéroport jɔn y'a jɔ c'est lui Kayi pont jɔn y'a jɔ Alpha Gemarakila a belebeleba ye mun ye Alpha est sorti avec les grandes portes a bɔra ni porteba ye a ka mandat dafara ka sɔrɔ a ɲɔgɔnnaw tun t'a fɛ a ka fanga bila comme minnu bɛ girigiri la i nɔfɛ bi mais a ko non n ka mandat dafara n bɛ taa a taara il est exemple aujourd'hui ah bon troisième mandat mankan de wula Sénégali a mankan wula Côte d'Ivoire Alpha taara
Ibe parala, aya sekoke. Alpha ko un village, un local. Aye barika do kalana. Bon, amba la joya, comme ninte ko kalama, amba la joya. Galon beda sous de la, mais ni galon dara nyanama la, oya ere no, ya Alpha Masade, sogele kuma min fo pour kate bo ka jabi. Mais cheni de ka tse ka jabi like. A iye balontantere munun fo. Kadhafi de a jo, a dalube a prevu be soso chokota la, ne ya fo odonga video kono. Balontantere munun nou cité, ka munuma munun cité, ka fe munun cité, Kadhafi de ni wari bela jelen takadi Alpha Makwa ka Bamako dlan ka chenya. Ore Alpha yo wari pe détourné. Ni galon da ka bo ka fo. Aye voyage hakem minke Libye ni Mali che 86 fois. Abeta deli ka gerbu. Kadhafi wari min dama mongoma dama jiyan kono. Kadhafi wari mugu min dama kwa ka Bamako dlan. Ya famia bala aye doni de ta dron ka Uslandaga ni balontantere ni fe nun dlan. Wari to u ya gushi. Façon na folo bara foy makeni oye façon na folo tarami. Aye bara fitini munu ke o wari bora Kadhafi do ku. Mais Alpha ka tle la male on tombe impôt sara. Bara makeni amale on ka impôt wari tarami o ya besunya. Alpha nugo zoma na Mali kono ma wadi gausama. Ere ma foko tunde fakata. Malien milliardaire ka chaya. A kera a folola Alpha tle de la. Malien milliardaire ka chaya. A folola Alpha tle de la. Ibe katasira minka ni ma bla fembe yeli la nyinte feminda kono. Adema ere barkato lula komi ete inumambolo ni kinibolo bonyogona e handicapé ni gawa basigilenye obe e poussé kikeni I bolo ke yere kalaye kikeni yere kantre kan yere suicide kan yere faga na iban jolen sura ambe koda e kagranke maminda bagoloka fena bono mugo munu e chenike dato lukunwa mugo munu e sonike dato lukunwa u massa foi Olumba se ka minfo ebe ni jo andala kuibo lu défense ta ko e korke da Alpha ko eni Alpha bebe bo dugu kelena faso joto la o te faso jola de ani nana bla angasra kambe kodai ka garanke maminda bagolo ka laga to daji boy handicapé mental ni mangene ameni blakata di bo fronto ma ni mankene amena dulu parani chamande mo be kene akwa handicapé anga la mede kunya erebe mimbo adabara kono ka sogel tanu amino video fana kala togo jumembe nuna dambe keneka nunu de politiciens ke nyugun tan fenye nunu de dambe bo politique la hora unte dambe tula tu kuma kambonya orke hora sirijuru ya dala kande ni hora kuma mifo ikangi jantu ka kuma fotala parce que kuma e marfa kisede na bore da ko segin jogotala me hora unte anga gasa malamede kunu aye min fo sogel mangola yere munye ambero minna be anga critique dabla politique mo ko be sogel contrôle la ne tola ne vice président de IRD moi je suis avec Sogel s'il a un défenseur s'il a un avocat c'est moi avocat de si mbake mungama mena mu fa edro aya ndeme kuna fondilaou aka ko bo nyona ou luka bo malikono parce qu'il joue beaucoup de rôle Sogel fait ça va ñogon so Sogel wala nani a ñogon te mo sila har na be mo mina be dogola Sogel maga diplôme ma tomo ça je le dis je répète amaga diplôme tomo deuxième chose Sogel kafari ne kafari men so na kafari sabana Sogel sait parler nana Sogel be malido duruna Sogel be noro mo ba do ke Sogel français fana anjugu nunu abudo ayu dénoncer o de kleba no fait ambe munyi dro angana ke ka nyogon sew sama anga tu nyogon anga boni ngono nambora ngono maliko da yafo ako mo be fen na leba be kalama ale tola il était clair aujourd'hui ou be baramina et ala ka nyimambala ils sont décidés na fa be muna ani selo be na mabeo ko ils sont pris les leçons ko c'est 24 mois et gouvernement be ko jena ka barla c'est ça qu'on demande ambero jumana ni samana mo no vanga be na mabe antanyeta ya e fonde fofona ako jamana monu be bi son puissant il se bête menanga ni ndeve ou ye nyoro fara embargo ndonuga mais il faut aller il faut prendre l'exemple comme le Paul Gamé il faut prendre l'exemple comme Chine vraiment Mali on a que nyoro fait face de njugo monu be yogo la ne ko ne parti nyamoro de je suis 22 ans vice-président de IRD mais n'était mal ko n'était parti ko la ne gasa me be mal ko de la nya fo mesaka nye kuma do fo chorna akule ki aya aisha kani
fune obla nyona mado ba foto di bana ngo parti nani be mali kono candidat olu bolo consensuel olu parti nanu infana o yu serebi mali la pendant 30-40 ans o ye jumanya adema o ye fait sur mali kola ils sont pas des candidats consensuels IRD mon parti on n'est pas des candidats consensuels RPM il n'y a pas de candidat consensuel et Krebete parti nani na boubei ala ka hinala ni parti nani nye fait sur mali kola o manganga to mali ka kule nye mufo uya njagami Congo nye fenke non ngo warable bubu chika warable har noyo deta nebe twati ko ninya do abesika mali bonola pour ka ngabo ningono pour terminer sora suye mbunya yen karama nte foko no e febalike mba fo me sora suko et moi je n'ai pas de candidat mon candidat c'est le Mali voilà un peu bravo Sogel bravo son gouvernement et bonne chance à la Kanyakadama Sungalo à la Katimeni Monima merci beaucoup. Voilà donc voilà ayre chokoroba ka kuma lamme ne be Mali ko de la Sogel be Mali jo de la ne be tugu Sogel ko Sogel nyogomanya adema de Mali chi Mali politicien de Mali chi bi okani joko adema nyogonte dambe be mi nous des politiciens qui nous ont fait, nous des politiciens qui Samia Boui, nous des politiques d'Ambe Boala, sinon politique est fait n'amade. Mais nous des atoni moro nous na politique là. Kunu aïe n'info harate teme sankelenka. Bi okana ko edema nyoronte ko soga le mayi. Enyate horan kolo nous tabolo là. Au delà ou nyugumbu deuna ou nyugumbu muso là, ou nyugumbe kabla là, ou nyugumbe malidona. Ma surtout fait tien kona parce que d'Ambe tout là. Wari koson obe son fin bema. Mais n'ambe tambesi ni fo kunu wati mna tumbe suno de la wol metum fale no dlo lawa ibe ni boyda kono domina sogel kan anuronte sogel beka malijo bi e kana kono ko sogel problème de malima nen kemeni mugande bu da kono bu bora kemeni mugande bu la ni bobe ka seri ka bo ni wo fe ni bolo ko ni boro bili odala bobe seri ka bo wo refe solution te ni ka kola mais il magara kulu de la il bina kabi botiga mana bi kabi kunchi kala chokote soga la parce qu'avec ka maliye et re dabara de yafo quoi est tunte soga le fait mais quoi bi quoi avec mali joko ebe tugu soga ko quoi bi quoi avec mali nyaji che ko ebe tugu soga ko ko soga le nyoronte mali kono gasama de ninfo gasama de ninfo bino na ni joko soga le mani horonya bana dambete ntukuni islamia alanko billahi nambe tambesi nous de en faouye nous de en mokawye nous de tunye anga assemblée nyamoroye nous de tumbe kuma en torola ima masaka mali joa parce que dambete sa mugwan ko be assemblée kono oye munke suani jenia kapoti assemblée tira domina kapoti mimbora ino atekuté zeve kono bi mali be ka jo o lagasa nous be na kuba senkorola nyagasa adema ɲɔgɔn parti jugu sago den a ma wolo mali kɔnɔ adema ɲɔgɔn parti zone den ma wolo mali kɔnɔ adema ɲɔgɔn parti faso cila ma wolo mali kɔnɔ adema de mali siga sentɛgɛ kɔnɔ k'an ka sɔrɔsiw ka marifa bɛɛ jeni k'an y'a faamuya bala k'an ka nafolo bɛɛ suɲa ka mali danbe bɔ a la adema de y'a kɛ sɔsɔ cogo t'a la ni ko bɛ adema defa n'i ma mɔlɔ k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin ye parce que adema de ye mali ci an bɛna o fana preuve yirila jugu sago fembe yele ela nyinte fem da kono ni ka jugu soko ya nya jo ila yoro ni kele idi ye min fo kuna ye min fo bi kelente horon tabolo ni nyewa dambe tigi dembe soni mawa slame be soni mawa dabe mugu bo dabe nyenye bo ninte slame tabolo ni to horon tabolo ninte maraka den tabolo maraka dembe ala to maraka dembe tinya de fe maraka dembe ala nko numbe ni ka maraka ya kambulo nyugun tan fenye kwa anga la mer adema e minda malika aya la mer. Monsieur Tangara, bonsoir, comment vous allez? Il est arrivé quelquefois que je vous envoie des messages ou que je vous appelle, mais cette fois-ci, comme ça peut être long, je voudrais vous dire ceci. Si j'avais l'opportunité pendant que vous étiez au plateau hier dans le débat du dimanche pour interpeller Bamba, Wallah, je m'aurais fait ce plaisir-là. Mais malheureusement, Bamba a parlé. J'aimerais que vous le fassiez écouter ce vocal que moi je lis. Est-ce que c'est parce que lui, il est de l'adément que ce que Choguel a dit est faux? Quand il dit que c'est faux, il n'a qu'à nous prouver le contraire. Dis-lui que ça, c'est un de vos auditeurs, monsieur Diallo Allo. Vous pouvez lui donner mon numéro.
Que moi je dis que si quelqu'un a menti, c'est bien lui qui a menti. Si le Mali est dans le trou présentement, c'est l'ADEMA. Les milliardaires fonctionnaires, c'est sous l'ADEMA. Moi je vais vous dire quelque chose, M. Tangara. C'est vérifiable. Je vais vous donner le numéro de l'histoire. Les premières parcelles assainies de Bamako, initiées par M. Moussa Traoré, Magnambougou, j'étais célibataire. Il fallait faire la demande simplement en passant par la sous-section de l'UDPM, section UDPM qui envoie là où on centralise. Mon cher, je vous dis, c'était à l'extérieur. On m'a affecté une parcelle. Moussa ne connaissait ni mon père ni ma mère. Mais j'ai eu droit à ces parcelles-là qui nous ont été vendues à 150 000 francs maliens. Soit 75 000 francs CFA. Quand les alpha, l'avènement de la démocratie, ces mêmes parcelles ont été vendues à 3 millions, 4 millions. C'est eux qui ont poussé l'ADEMA. C'est l'ADEMA qui a poussé les Maliens à être des voleurs, des corrompus. Comment tu peux t'imaginer qu'un terrain de moins de 300 mètres carrés, on va vendre ça à 4 millions, 5 millions de francs CFA. Et alors quel fonctionnaire malien? Lui il dit qu'il est de l'ADEMA, qu'il soit de l'ADEMA, on n'en a rien à foutre. Mais ce que Moussa Traoré a fait, il n'a qu'à compter les réalisations de Moussa. La route de Bamako-Gao fut mon premier poste. J'étais même stagiaire sur cette route-là. La route de Koulikoro, la route de Lafiabougou. Ambe Aladjo pour que vidéo kana djenga ko milliardaire ko tera alpha de tlela ka mali na folo buruja ko akara alpha de tlela ka anga surasu fara akara alpha de tlela ka mali don ta ku fere akara alpha de tlela ko alpha nyogon jugu sago mana chebe ko de force so chogo tenina Moussa anga ke Moussa kana barake me dignité tumbe Moussa tlela horonya tumbe Moussa tlela façon na folo tunte ka buruja Moussa na ka ko be milliardaire tunte Moussa tlela mais ka milliardaire chaya mali kono ikira fonctionnaire tle kelen tle fla tle saba ebe ke multiple milliardaire o folo la alpha tle de la barama keni façon na folo ya be sunya abina munde fa onye dambe keneka alpha re masa daba kungu mali président koro ebe ka gususu ni tle ite ka kuma o ba ira ko ye kojugu de ke parce kuma dati bolo bilan te ye faso chi ye faso janfa galon beta sous de la me galon te danyana mala pour ka te ka bo parce que ma barake ay jamana chi ay jamana cheni e laga to na iban jole soro ya daji boy anga la mede ay rebe na foko dambeta le la kwa le muruda fula de gasama ala mede ko dambeta le la ibeka ne kanyi krefe dambe tena nye muruda fula de ne wari diambe kife ne wari diambi majamu yeche ne marako kuma sulu kabla kono billahi gasama horon kolo ata makambunya dabe mugu bo dabe nyenye bo ala mede président ne dogoni de be fendo finyana et de bendo katene de Nigeria depuis 92 nye muru fa flatigi de mesira tigeli ga yambe mbasira tigeli yambe mbe munyi ni fe oui mbe munyi ni fe président nga kuma la mbe munyi ni fe Alhaji Bakar Keita ne kanyi krefe président imagine ayre ba fo ni vidéo ko dambeta la ko ale muruda flade cela veut dire que ni adama do abetuki ko ni ma dama bitige horonya be mi dambe be mi nous de tout monde représenter nous de tout manga jamana si passer ma kono yi sente kono assemblée kono foi manyana bo sambi saba kono foi o de jolembe bi mali be ka sega dambe kono mo mune mali chi olu yere tsega kuma be ke de pousser ki ka bla sogel la sogel tsega kala bi de gasama wallahi suma wallahi sogel tsega kala bi parce que aya ke mali ndo nyi da be ka bara fen ke nya dimi lo kono dimi te ni kiba kala ni mali do mbe se nyoma ni kiba kala billahi mali ndo mbe boyko adema yere ba do ko sogel tsega kala o de la o be ke pousser ki ka kala parce que ete kodon i kungolo ndafalente mais ni blala ni terenka an jolen be ya ko sogel be war de vidéo manuma e bulu ko sogel ya unyo de ya boîte me war min di aw ma sogel to de vidéo manuma de boîte me aw de sa yere bora ka fo ibe ka ne kan yikere fede ibe ka ne kan yikere fede iko Musa fana ko tunte fa gata u balo chugo flene du ko koka o de la malon tegera u la fo ku chu aw ko fe ka u gen ka bo fangala ni man ni trembla berekene bambolo ya ambi kunche ki dafara waron kulu anga me makabu hakili maw abina munde fawdu nyesini ala me de sogali kai ala me waron ya keneka
yɛrɛ mun ye an bɛ yɔrɔ min na bi an ka critique dabila politique mɔgɔ minnu bɛ Sogɛl contrôle la ne t'o la ne yɛrɛ vice-président de IRD moi je suis avec Sogɛl s'il a un défenseur s'il a un avocat c'est moi avocat de si n b'a kɛ mun kama n bɛna mun fɔ a ye dɔrɔn a y'an dɛmɛ kunnafonidilaw a ka ko bɔ ɲɔgɔn na aw rôle ka bɔ Mali kɔnɔ parce que u joué beaucoup de rôle Sogɛl fɛn 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sogɛl wala 4 a ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si la hali n'a bɛ mɔgɔ min na a bɛ dogo la Sogɛl m'a ka diplôme a m'a tɔmɔ ça je le dis je répète a m'a ka diplôme tɔmɔ deuxième chose Sogɛl ka farin ne yɛrɛ ka farin mais n sɔnna ya ka farin sabanan Sogɛl sait parler naaninan Sogɛl bɛ Mali dɔn duurunan Sogɛl bɛ nɔrɔ dɔn nɔrɔmɔgɔ b'a dɔn k'e ye Sogɛl faransiw fana an jugu ninnu a b'u dɔn a y'u dénoncé o de kɛlɛ b'a nɔfɛ an bɛ mun ɲini dɔrɔn an kana kɛ ka ɲɔgɔn senw sama an ka tugu ɲɔgɔn kɔ an ka bɔ nin kɔnɔ n'an bɔra nin kɔnɔ Maliko don a y'a fɔ a ko mɔgɔw bɛ fɛn fɛn na ale b'a bɛɛ kalama ale t'o la il était clair aujourd'hui u bɛ baara min na et ala ka ɲuman b'a la ils sont décidés nafa bɛ mun na an ni sɛlɛw bɛ n'an ma bɛn o ko ils sont pris les leçons ko c'est 24 mois et gouvernement bɛ continuer ka baara la c'est ça qu'on demande an bɛ yɔrɔ jumɛn na ni samana mɔgɔ nɔfɛ an ka bɛn n'an ma bɛn an ta ɲinɛ ta o don n y'a fɔ n ka video kɔnɔ ko tubabukɛ dɔ ye pɛrɛfu yira n na yan ko adama mɔgɔw ko bɛ bɛn na walasa Sogɛl bɛ se ka bɔ nin fanga kɔnɔ cogo min na n m'a fɔ aw ye a ma tile fila sɔrɔ Gasamana ni yɛrɛ cantɛgɛ kɔnɔ ko Sogɛl de ye Mali jugu ye a y'a lamɛn dɛ n y'a fɔ aw ye yan an ni tubabukɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔgɔtɔrɔso la yan a ye pɛrɛfu bɛɛ yira n na adama mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ min na bi u bɛ janfa min na bi a y'a pɛrɛfu bɛɛ fɔ an ye même pas 2 jours Gasamana n'a yɛrɛ cantɛgɛ kɔnɔ ko Sogɛl man ɲi ko Sogɛl k'a bila a y'a lamɛn Sogɛl ko kalama i ka il est blocage pour le Mali n b'a fɔ don min na dɔrɔn fɛn dɔ bɛ Sogɛl bolo so ni Mamadu Konate vidéo man de b'a bolo a bɛ 75 millions min ta a b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma tɔgɔ ɲuman fɔ i bɛ Sogɛl ye blocage di Mali hɔrɔnya bɛ min e de ko Sogɛl bɛ ka Mali jɔ bi ni nin jɔ ko Sogɛl ye blocage ye Mali ma maliyɛndenw bɛ ɲugu la u bɛ tigɛ la parce que i da bɛ mugu bɔ i da bɛ ɲɛɲɛ bɔ hɔrɔnya kisɛ kelen a t'i la i bɛ nkalon tigɛ bi i bɛ nkalon tigɛ wari kosɔn e bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma Mamadu Gassama nin tɛ marakaden taabolo ye marakaden b'a danbe de bila fɛn bɛɛ sanfɛ marakaden bɛ tiɲɛ de fɛ marakaden ye hɔrɔn de marakaden bilaha bɔra kabilaba de la i bɛ ka marakaya i bɛ k'a kɛ ɲuguntan fɛn ye bi Mamadu Gassama nkalon jɔlen filɛ la Sogɛl ka ɲi kunu bi Sogɛl man ɲi hali a tɛ tɛmɛ kalo dama kan ni Sogɛl ka défenseur de a dɔnniya b'a la kalan b'a la a bɛ Mali fɛ a bɛ ka Mali jɔ n bɛ Sogɛl dɛmɛ bi e ka n'i jɔ k'o ye Mali blocage ye wari de dira a ma k'a ka Sogɛl nɛni wari de dira a ma k'a ka Sogɛl dɔgɔya a dalu bɛɛ b'an bolo a preuve bɛɛ b'an bolo wari de dira a ma k'a ka bɔ Sogɛl kama parce que olu yɛrɛ tɛ se ka bɔ u bɛ lagalagatɔ in bila a bolo ka k'a yɛrɛ kala ye bilahi wari de dira a ma dɔ fɔ Sogɛl ma wari de dira a ma Sogɛl buruja mais olu yɛrɛ tɛ cɛw ye u ka n'u jɔ face en face k'u bɛ Sogɛl dɔgɔya u tɛ se aw bɛ nin falikɛba in de bila gawakɛba in a kumatɔ i b'a lakali k'a fɔ a bɛ guerre de kɔnɔ a kumatɔ i b'a lakali k'a fɔ ko ani mɔgɔ de bɛna siɲɛ ta cɛkɔrɔba ni ba ni jugu bɛ bɔ a da kɔnɔ mais an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka hakili ɲuman di ma nin sira in n'i m'a bila bilahi namasafara bɛ taa ɲɛ fɔ lahara cɛ in kɛlɛ cogo t'a la bilahi a y'a kɛ faso ye a bɛ faso fɛ n'i ma to yen malo bɛ nin sira kɔfɛ e yɛrɛ ko ko adama man ɲi ka video la ko adama man ɲi k'olu de Mali ci bi n'a nana k'olu ka ɲi an bɛ taa min e mɔgɔ kelen de y'a fɔ yan n ye video fɔlɔ min k'a la ko adama man ɲi k'olu de Mali ci bi n'a nana ko e kɔrɔkɛ de Alifa ye ko Alifa ye baara kɛ Mali kɔnɔ an bɛ taa min danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min kunu e tun bɛ ala mɛ u tɛ miiri de kunu kuma min bɔra u da kɔnɔ u t'u janto u ka kuma fɔta de la o de bɛ maliyɛn sɔrɔ quoi o de b'u sɔrɔ mais an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la bilahi ni ma Sogɛl to an bɛ ko de ka garankɛ ma min da bagolo kan o ye wari min d'i ma k'i ka Sogɛl nɛni n'i ma taa wari lasegin e bɛ fini bila yan i y'a faamuya b'a la ka kulusi bila yan parce que n'an y'i cancan yan a tɛ ku e la e kunkolo ka kalan cogo min na bilahi n'an bɔra n'i ka preuve ye yan e bɛ jamana bila kana taa retraite la ten k'i da bɔ mɔgɔw da la yan san 20 ni kɔ a bɛ fanga la taama mɛnɛ sisi ma bɔ a t'an to an ka faso jɔ Sogɛl bɛ place min na n'o tun ye bila tɛ se ka kɛlɛ kɛ a dɔnniya yɛrɛ t'i la mɔgɔ min bɛ t'i jɔ ko tamati bananku o bɛ se ka ko dilan foyi tɛ kunkolo kɔnɔ ni falibo tɛ
tamati bananku legumu lakaba hali bionali abe ko wole ko benwar bionali de atsa haro wera fo chokola ko benwar ji de betani we ala ka hinila ki daro suma ni terrain blade adema be ki nega ki ke ba falen ka kele chokote sogal lade sogal ya ke malede abe sira min ka malendo unte gawaye abe ka bara min ke billahi malendo be ko kalama e ka mikoro territoire ta ka mo ko nyininga na te bara ke billahi malende famba be tumbe bo akama me dambe bala aba faso fe akalanendo adonia bala o de la France ko akanata adema beta wardi e ma ko ka do foso gelma I ka mise abe kuma fo daji bebo be kuma fo dabe kanga iban jolen sura fe na bone na lentola voilà ambe teme ka bueno ambe na ceder mo la pour que nga ere kanata antegema kunu anye anga terrain jaye anga terrain min be bo Bamako kai anyo terrain jaye terrain jolen be dugu dola on sait pas iba don terrain be poser ke dugu bela terrain be se ka jo dugu dola ka mien ka fembeke o terrain jora dugu la dero o de filmera asime terrain wuli kunu terrain jora bi tapazi de be ya famia bala galon de be petite patata o be ka nisonja ni o ceder mo ko har nan saraka kunu aute do dala ma daila o kafsa nga daila ka tla ka tegela mo te mali kono mi madana da auka mo te mali kono mi matugu auko mo te mali kono mi ma wardi oma ma ye kele falen warila o de ya to na o kera jugu sagoye e wa aute do dala fo ka jiya dugu kolo meleke har nan saraka kunu au sake au kera nta au kera jugu sago de ko har nan saraka kunu aute do dala terrain ka jo akana wuli tuguni de abe fo asimi tlela anana koni tle fly terrain la wuli mais kunu terrain era tunte terrain sera era tunte du tumbe ka jo anga terrain sera la mais asimi na du fen jolen tumbe terrain sera la ya bechi ka boy ka klaka terrain sera tla anga ka har terrain era kana boli obe fo asimi ka bilan kono mais kunu est-ce que terrain tumbe ate o ba ira bimana ke chugu akafsa ni kunu har ni kai terrain jora à partir d'aujourd'hui ate boli tuni abe fo asimi koni nana aya esa ko abe terrain la wuli terrain etle joli ka beta kai ka segi o tse ka bo asimi ka bilan kono mais yani asimi tunga est-ce que terrain tumbe wa terrain tunte o yanga na folo be sunya ka am faso dambe boala bimana ke chugu akafsa ni kunu ni ne ni jugu sago ni WhatsApp groupe kono ko be ni fanga ila gusho hina de benela wallahi na usira ni fanga na ko amba yere nyinga autiso jugu ya fi WhatsApp groupe kono kanya si fanga ma utise ka boka video ke ko yere ira parce que barka to la male on tout fait be WhatsApp groupe kono ka jamana la gushi terambe ko mi hada made ne flo kuma la ya sake kuma yere kono be se ka boka bi kuma yin kono kanto kuma la sa be se ka boka bi ka saya be se ka saya trembe tende nimbeta dugu kono ba filmer ka irawula France ya tren kura e ba jolen de tatse ka démarrer fo tren wora de bena ka sama katanae obeke France ya dongodo tren kura bejo fo tren wora de be déplacer ka sama kana katanae anga tren wulila alhamdulillah rabbil alamin kai ka uni sonjalen do ben ni sonjalen do ani e panier tren so c'est normal abejo no jora o te jiya wuli o manga ke jamana kono don do ni sonja kunye terrain min be ka hera la se kai kauma abe ka bara di malendo ma o terrain ka jo mo do ka so mali kono no be ka ni sonja nai te we bagandenya yoko billahi abe fon de mako banyere yew me au ba sa chokolade na ma do bo jugo ya billahi ala ta unya suma ala ta ko suma billahi na ma tugu chinyako na do na dala ka fon mako tunya mo den ta to flene race balaïra de l'homme tranquille depuis Paris. Aube galon de corps, galon de tseka chigachi. Aube tuku chia de corps. Ni fanga isuka fsa ni kunu nyana mai. Fanga mimbebi. Asuka fsa ni kunu nyana mai. Karun ketanga na folo besunya. Bubu sisanga na folo besunya. Ibe ka tumbe ko mamugu talen ka blama foroko kono. Ate suni tle donc abonyo kono. Bubu baka signature ka kofe. Aminata Maïga baka signature ka kofe. Jaraso baka signature ka kofe. Façon na folo tumbe ka sunya churo bela. Boîte lela. Bi utei. Nambe tambese. Mais ote ninde fe parce que boîte lela wat me di mo la ngulu uma. Wari futu mbe soro. Wari min tunganga do sira la betla.
ka bila u ni ɲɔgɔn cɛ wari min tun kan ka don kɛnɛya la a bɛ tila teriw ni ɲɔgɔn cɛ wari min tun kan ka don tɛrɛnko la a bɛ tila sunkuruw ni ɲɔgɔn cɛ bi o de tɛ yen Asimi de bɛ yen o de la dɔw tɛ nin fanga in fɛ mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ nin fanga in bɛ tiɲɛ de kan n'o tun tɛ tiɲɛ kan anw tɛ kuma u tɔgɔ la anw t'u dɛmɛ parce que anw ye halaladenw de ni nin fanga in tun tɛ tiɲɛ kan ni danbe tun tɛ nin fanga in na o tɛ anw balo o tɛ anw sara mais bi alhamdulilayi rabil alamin bi ka fisa ni kun ye an ɲɛ b'o de la différence ba de bɛ yen depuis Asimi nana ma voyager o bɛ wari min ladon faso kɛsi kɔnɔ ala de b'a dɔn IBK ka voyage kelen tun bɛ bɛn 12 milliards de ma IBK ka voyage kelen 12 milliards avion yɛrɛ entretien dɔrɔn avion ka avion jɔsi k'a pneu lajɛ ni défaut t'a la c'était combien san kɔnɔ ka avion entretien dɔrɔn kɛ c'était combien de milliards san kɔnɔ c'était beaucoup mais bi o si tɛ yen an bɛ dugawu de kɛ bagan ninnu ye saga ninnu ye ala ka hakili ɲuman di aw ma nafa tɛ juguya la ni ala ye mɔgɔ min bila i ɲɛ tugu a kɔ ni ala ye mɔgɔ min bonya a bonya n'i ma bonya ni ko i b'a dɔgɔya fɛn bɛɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min d'aw kɔnɔ o de bɛ k'aw sɔrɔ aw ka gidi filɛ nin a bɛ kaso la cɛ tɛ min bɛ se k'a labɔ mɔgɔ ma sa nɔfɛ aw bɛ taa min foyi m'aw barika ban ni nkalon tɛ foyi m'aw nagasi i y'a faamuya bala ni natabaya tɛ foyi m'aw ta tiɲɛ ni hasidiya tɛ terrain kana dan ka jɔ dɛ terrain ka jɛni yɛrɛ a bɛ fɔ Asimi tile la a y'a essayer ka Mali terrain ko bila en place o bɛ fara a ka bilan kan a bɛ fɔ Asimi tile la a nana sɔrɔ an ka seminaux i y'a faamuya terrain bɛ boli sira min kan duw tun bɛ ka jɔ a terrain boli sira kɔnɔ duw tun bɛ ka jɔ yen Asimi nana y'u bɛɛ ci ka bɔ yen ka terrain sira dilan sɔsɔ cogo bɛ nin na comment taxi filɛ nin a wulila i ma y'aw bɛ video ka hali mɔgɔ fila t'aw lajɛ u laban bɛ WhatsApp groupe de kɔnɔ ko Kasimi Kune Jalo o cɛkɔrɔba lagasa in fana bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ a n'a kan jugu in wa salatu wa salamu nin sɔrɔdaso ninnu tɛ se ni nin sɔrɔdaso ninnu tɛ se e min bɛ se n'a kɛ a denlankolo fantan ninnu ala jugu ninnu bɔnɛma wolo ninnu kɔngɔ bɛ ɲini k'a bɛɛ si kana den tigɛ n bɛ sini daraka dun cogo min na a dɔw t'a sini bɛ dumuni kɛ cogo min na a dɔw t'a dɔn fantanya bɛ ɲini k'u bɛɛ faga olu de birilen bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ jahadisiya ni terrorisiya la ko bɛ an faso danbe bɔ a la aw bɛɛ ka misɛn aw bɛɛ ka dɔgɔ maliyɛnw tɛ lagalagatɔ ye o 24 millions d'habitants n'aw buruburu ninnu ta bɛɛ bɛ Asimi fɛ n'aw poubelle n'aw ɲamaɲama ninnu ta bɛɛ bɛ Asimi fɛ n'aw denlankolo ninnu tɛ Mali hɔrɔnden bɛɛ bɛ Asimi kɔ olu tɛ fɛn dɔn walima olu ɲɛ tɛ ko la walima olu kunkolo zɛmɛ burunuw kɔ de yan nin bɛɛ bɛ se ka tugu mɔgɔ kɔ ten ka sɔrɔ o ma fɛn ye nin bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ ten ka sɔrɔ o ɲɛ tɛ fɛn dɔ la mais ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya nin de bɛ k'aw barika ban don o don WhatsApp groupe yɛrɛ t'u bolo tuguni o bɛ wali WhatsApp groupe de kɔnɔ terrain jɔra dɛ Asimi tɛ se dɛ Sogɛli tɛ se dɛ o k'a bila kunu mɔgɔ joli tun bɛ sa Mali kɔnɔ kunu dugu joli tun bɛ jɛni tile kɔnɔ kunu déplacement joli tun bɛ ɲama sanfɛ bi o bɛɛ banna alhamdulilayi rabil alamin baara de bɛ ka kɛ o de la maliyɛnw b'u fɛ ni fɛn tun tɛ ka kɛ mɔgɔ tɛ tugu o kɔ o tɛ bɛɛ ka nasɔngɔ di o tɛ bɛɛ balo i y'a faamu wala mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la aw bɛ nin sira bila sinon aw b'aw sa cogo de la bilahi n'aw ma nin sira in bila n'aw donna da la an ka cɛ maliyɛn dɔw b'a jugé yan aw tɛ don da la walahi juguya fin hali ni terrorisiw ye an ka mobili de jɛni fo bɛ perese ka n'o bila groupe sanfɛ Asimi ninnu tɛ se hali ni terrorisiw ye an ka fali de faga fo bɛ perese ka na bila groupe sanfɛ a bɛɛ CDR mɔgɔw a bɛɛ rasa ka mɔgɔw de u ŋaniya ka jugu ka tɛmɛ volcan kan u ŋaniya ka jugu ka tɛmɛ kafiri kan bi u ka laɲini tɛ foyi ye bi tasuma ka Mali minɛ u ka laɲini tɛ foyi ye bi maliyɛnden bɛɛ ka sa parce que olu ta tiɲɛna olu tɛ don da la tuguni u bɛ ala de la tasuma ka Mali minɛ maliyɛn bɛɛ ka sa nin fanga in ka tiɲɛ mais ala t'aw sago kɛ ala t'aw sago kɛ ala jugu kafiriw n bɛ tɛmɛ o la nafa t'o la n ka heure sera ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ gasa ma i bɛ sira min ka sira jugu don dɛ adama yɛrɛ tɛ se o de la u bɛ k'e poussé k'i ka bɔ adama b'a dɔn min b'a la o anw ma kuma yɛrɛ fɔlɔ an ma kuma fɔlɔ ka Mali ci ka Mali danbe bɔ a la Kadafi ye wari fɛn fɛn di Alifa ma a y'a bɛɛ suɲɛ wari dira ma fana k'a ka faso jɔ a ye fitinin de ta dɔrɔn ka
yɔrɔni dɔw dilan wari tɔ a y'a bɛɛ gosi ka tila ka anw ka impôt fana gosi ka fara o kan a ka mandat kɔnɔ san 10 in kɔnɔ baara ma kɛ ni anw ka impôt a ye baara fɛn fɛn kɛ a wari bɛɛ bɔra Kadafi de kun anw ka impôt taara min o y'a bɛɛ suɲɛ Alpha ɲɔgɔn zo mana Mali kɔnɔ maliyɛn milliardaire ka caya a fɔlɔla Alpha tile de la Mali danbe ka bɔ a la fɔlɔla Alpha tile de la k'anw ka sɔrɔsiw ka minɛn bɛɛ jɛni Alpha de y'a kɛ Musa Su ma fisa n'o ɲɛnama ye Musa Su ka fisa n'a ɲɛnama ye maintenant an bɛ taa an bɛ se an bɛ aw bila yan Ala ka bi nɔgɔya Ala ka bi diya Ala ka minanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'an sɔnba kɛ Ala ye k'an sɔn minɛn fa an ka to nin sira in kan hɛrɛ b'a kɔfɛ n'u dɛsɛra anw b'a fɔ yan n'u tɛ se anw bɛna sigi yan k'a fɔ k'u tɛ se mais en tant qu'u bɛ ka dilan walahi an bɛ se fɛn min tiɲɛna san 100 tile 2 tɛ se k'o jɔ fɛn min tiɲɛna san 100 a tɛ se ka jɔ tile 2 a bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni de ni k'i bɛ nin so in ci tile 1 n kelen b'a bɛɛ ci mais ni n ko n b'a jɔ n bɛ kalo dama de kɛ n tɛ se ka jɔ ka ban o de ye jamana jɔ ye saga ni kodɔnbali ni banabagatɔ ni handicapé total ninnu ne tɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o ni ne kɛra président ye fasoden jugu n b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ kantigɛ bɛɛ ɲɛna fasoden jugu k'a minɛ k'a faga bɛɛ ɲɛna parce que fasoden jugu man ka to jamana kɔnɔ Poutine bɛ ka min da Prigozhin kan o ɲɔgɔn de kan ka da maliyɛn fasoden juguw kan k'u bɛɛ siya latunu ka bɔ an faso kɔnɔ o de y'a solution ye ni ne tun ye président n'i tɛ faso fɛ n b'i faga ni ne tun ye président n'i tɛ faso fɛ n b'i gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o dɔrɔn de y'a solution ye n'o kɛra fasoden ɲuman bɛ caya k'a firi Ala jugu bɔnɛ ma wolo